aw ɲɛ bɛ Mahamu Jala aw denkɛ ni aw balimakɛ don Amadou Thiaba Traoré Kati 24 ni dɔw b'a fɔ ma le plus jeune de la révolution malienne. Donc ne kɔni ye étudiant ye mais actuellement n bɛ chronique kɛ donc n bɛ journal dɔw yɛrɛ kɛ télévision na donc tuma dɔw la n bɛ kuma radio sow fɛnɛ la. Donc kun jumɛn na an ko an bɛ vidéo kɛ Facebook kan parce que an nana ye k'a fɔ kuma caman réalité caman bɛ yen média dɔw tɛ sɔn ka bɔ par exemple ORTM filɛ bi par exemple téléso caman bɛ yen bi ou bien radio so caman bɛ yen bi hali n'u wele u ka na i ka kungo la i b'a sɔrɔ information dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ u tɛ sɔn ka taga bɔ a kan. Donc maintenant an y'a jateminɛ kuma caman an ka kumaw bɛ tigɛ an bɛ fɛ ci ka se yɔrɔ min na an bɛ fɛ kuma sugu min ka fɔ o tɛ fɔ donc o kɛra waleya ye wale min y'an bila bi an k'a fɔ an b'an ka vidéo an b'a kɛ Facebook sanfɛla la. Facebook ye occasion dɔ d'an ma an bɛ se ka exprimer cogoya mun na librement fɛn fɛn b'an ŋaniya la an sigalen don fɛn fɛn ma an b'a fɛ ka fɛn fɛn dénoncer an ka jamana maracogo la Facebook ye occasion d'an ma k'a fɔ ko an bɛ se ka bɔ ka kuma librement sans pression ka sɔrɔ an ma wari ɲɛnama sara parce que an bɛ fɔlɔ dɔrɔn bɛɛ de sara ka yɛlɛ Facebook kan alors que la presse malienne n'i ko ko i bɛ taa organe dɔw fɛ yen i n'a fɔ radio so dɔw i n'a fɔ télévision so dɔw u bɛ sira fermé ye donc u bɛ sira datugu ye k'i tɛ se ka kuma ou bien kumanasɔn dɔw bɛ yen i tɛ se k'a fɔ librement u b'a essayer k'i ka kumaw tigɛ donc o pression kama an ko ko bon Facebook kelen filɛ ka opportunité mun d'an ma an b'o saisir ka ɲɛ o de la o hukumu de kosɔn an bɛ ka vidéo kɛ Facebook kan. Voilà kunkilenna ani laɲini min bɛ an ka nin baara la o de ye Mali bɛ se ka lafiya cogoya min na o de ye maliyɛn denw Mali kɔnɔna la u bɛ se ka kalan ɲuman u bɛ se k'o sɔrɔ cogoya jumɛn na bi Mali kɔnɔna la maliyɛn denw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo jumɛn na an ka laɲini ye o de ye an ka laɲini fanba dɔ ye jumɛn ye o de ye l'éveil de conscience jamanadenw bɛ se k'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ ka mara cogo jumɛn na ɲɛmɔgɔ ye jɔn ye ne ni mun de ka hakan ne yɛrɛ ka hakɛ ye jumɛn ye c'est à dire la citoyenneté d'abord parce que i b'a fɔ bi k'i bɛ fɛn caman ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ mais o ka sɔrɔ e mun bɛ dugumala la e yɛrɛ e ka hakɛ ye mun ye i y'o ɲini k'o dɔn parce que i bɛ hakɛ de ɲini n'o y'a sɔrɔ i b'a dɔn mais e tɛ fɛn mun dɔn e bɛ se k'o ɲini cogo di donc f'i k'a dɔn ɲɛmɔgɔ ka baara ye jumɛn ye e mun ye citoyen ye e fɛnɛ ka baara ye jumɛn ye maintenant n'i y'o dɔn sisan i kan ka mun kɛ o kɛli tɛ gɛlɛya i bolo donc an ka laɲini fanba yɛrɛ o changement ye o ye éveil de conscience ye donc an ka laɲini dɔ fɛnɛ ye jumɛn ye o de ye Mali bɛ dingɛ min kɔnɔna in na a ka se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ parce que dɔ kɛra ten tɔ donc il faut que jeunesse ka wuli k'u intéresser donc an y'a ye k'a fɔ o kɛlɛ yɛrɛ fanba bɛɛ bɛ kɛ Facebook de kan a bɛɛ bɛ kɛ Facebook de kan par exemple bi bɛ information bila Facebook kan 1 minute diɲɛ bɛɛ b'a ye donc o de la an ka laɲini an nana Facebook kan an ka laɲini ye pour que jamana in a bɛ se ka changer cogoya min na mentalitéw bɛ falen ni élection ni fɛnw sera mɔgɔw ka 400 minɛnw ni t-shirt minɛnw dabila donc an ka voter mɔgɔ ye ou bien an ka tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ min bɛ ni jamana. An activistes très généralement an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka laɲini ye bonne gouvernance ye jamana bɛ se ka diriger cogo di ka ɲɛ corruption bɛ se ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ cogo di ka ɲɛ an ka autorités u ye layidu minnu ta ɲɛ élection wagatiw la u bɛ se ka olu bɔ a sira fɛ cogo di parce que i tɛ se ka n'a fɔ k'i bɛ galon tigɛ mɔgɔw ye mɔgɔw ka voter ye et après i bɛ tila ka na kɛ tuguni i n'a fɔ sanction tɛ ka i kama ni yiri ye donc i n'a fɔ i ye wura de ye foyi tɛ se ka k'i la bilen i sigira mun kama i t'o kɛ bilen mun y'i diya i b'o kɛ alors an ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dénoncer ka proposition yira pour que Mali a bɛ se ka sira ɲuman ta cogoya min na ka bɔ manamana ko ni yuruguyurugu ni sira fɛ o de ye an ka baara laɲiniba yɛrɛ hali an ka société fana kɔnɔna la an yɛrɛ damaw an ka autorité dɔrɔn bɛɛ tɛ an yɛrɛ damaw société yɛrɛ kɔnɔna la ni a y'a sɔrɔ ko bɛ ka kɛ ko mun tɛ ko ɲuman ye ko mun ye ko jugu ye ko mun tɛ an ka danbelako ye an bɛ bɔ fana k'olu dénoncer ka yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko mun bɛ ka kɛ tan ou bien ko mun bɛ ka fɔ yan fɛ nkalon don alors a tiɲɛ filɛ nin ye an ka baara o de ye.